Alhamdulillah ya rabbil alamin an bɛ barika da Ala ye masa min sɔnna ka bi yira anw na don ka ca don duman man ca bi fana ye don na duman dɔ ye bi an b'an ka belebele dɔ fɛ yan n'o ye Elhaji Amidu Sɔ tile kelen mori n'i y'a tɔgɔ fɔ jamana in kɔnɔ jamana in kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn ani jigiyabulon jɛra k'a sɔrɔ jigiyabulonko yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ festival ma daminɛ alhamdulillah ya rabbil alamin o jɛ kɔnɔna la festival ko nana bɔ a la a ye san damadɔ kɛ a ma taga mais jɛ daminɛnen kɔfɛ a ye san 9 de kɛ ani jigiyabulon bɛ festival kɛ ɲɔgɔn fɛ san 9 in kɔnɔ san o san a bɛ misi di san o san ka nafolo di san o san ka tila k'u dɛmɛ n'a seko n'a damayira ye o bamananw ko ten ko bonya bɛ Mande bonyamasegin bɛ Mande ɲinɛ tun y'a san 11 ye Ala y'o yira an na morikɛ yɛrɛ tun ye labɛn caman sabati ɲinɛ k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ palais la janjo k'a bɛ fara lakalitaw kan mais Ala ma sɔn ani seguba ka kari ɲɔgɔn na ɲinɛ sanji ko y'a tiɲɛ mais o bɛɛ kɔfɛ a kan ka min kɛ dugu la a y'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ jigiyabulon fana ye tableau d'honneur dilan o jɔnjɔn di morikɛ yɛrɛ ma o jɔnjɔn dilen kɔfɛ bi jigiyabulon cɛdenw n'a musow an farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka na Elhaji Amidu Sɔ ka na a ka so ka na bonyamasegin foli k'a la o kuma n b'o foli ta k'a di président yɛrɛ ma kuma min b'u n'u kan cɛ u k'a fɔ morikɛ ye parce que ɲɛnamaya ye nin de ye ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ adamadenya ye diya de ye nin n'o tɛ mɔgɔninfin sogo tɛ dun seli tɛ k'i golo kan mɔgɔ tɔnɔ de bɛ dun président kuma in tɛ caya n bɛ kɔrɔfɔ d'i ma namu beni foyi tɛ waleɲuman kan i k'a segin a tigi ma nin ye tiɲɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ waleɲuman k'i namu i b'a lasegin a tigi ma namu lasigicogow tɛ kelen namu san 9 tɛ kalo 9 namu an ka o yɛrɛ bɔ yen jigiyabulon donna ko o ko la namu hali n'a man di Amidu ye a n'a muso n'a denw donna la namu jigiyabulon ko ko ka d'a ye namu ni fulakɛ in ko ko fana ka d'a ye namu an fana y'an miiri namu an bɛ diplôme di namu n y'a fɔ attestation de namu mais ɲinan namu an ye tableau d'honneur dilan namu o kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ dɔw la namu tɔndenw sigi kun n'o kɛrɛnkɛrɛnna mɔgɔ la ni mɔgɔ n'a ka kan namu ni cɛ ma kɛ fɔlɔ ye namu a ma kɛ filanan ye namu a tɛ kɛ sabanan ye namu dɔw bɛ na an sɔrɔ kɛnɛ kan namu o y'u seko ye namu se mun ka di u b'a k'a ɲɛ namu mais nin fulakɛ in de b'an sɔrɔ namu k'an wele sutura la namu k'an sɔn k'an kana fɔ mɔgɔ ye namu a b'a hakili jigin a terikɛ la namu n'a kɔrɔkɛ namu n'o ye Gawusu Kaliberte ye Ala ka hinɛ a la ɲɛnama namu fana tun b'a kɛ o cogo de la nin ye tiɲɛ ale fana tun b'a kɛ o kɛcogo de la namu halisa a bɛ k'a kɛ o kɛcogo la namu an fana ye tableau d'honneur dɔ dilan k'a fɔ ko mention spéciale namu attestation bɛ yen namu tableau bɛ nin ye yen tiɲɛ mais d'honneur fana bɛ nin yen ye tiɲɛ donc nin n'a ka kan a n'a muso ka kan namu tableau ni denw fana ka kan namu pour que a k'a dɔn k'a fɔ namu bi bɛ yen sini bɛ yen namu n'anw tɛ yen don min namu Ala k'an n'a cɛ janya namu u k'u miiri k'a fɔ namu ko nin ye janjo kɛ festival ye nin ye tiɲɛ donc an nan'o de kɔnɔ namu an y'an ka jeliba d'an kan n'o ye namu yɛrɛ jelibe a diyara ne ye ka n'a fo namu k'an jigi tun b'a ka kunun namu an jigi dara a ka bi namu ni Ala ye sini fana jira an na an jigi bɛ da namu a bɛ baara mun na namu a mago bɛ mɔgɔ minnu bolo Ala k'an n'olu bɛn ami ami mɔgɔ tɛ se ka diɲɛ bɛɛ mago ɲɛ dɛ ayi ayi mais anw kɔni fɛ namu an b'a ɲini Ala fɛ k'a deli Ala fɛ namu minnu mago bɛ Amidu la namu ni Amidu bɛ se k'u mago ɲɛ namu Ala k'olu ɲɛsin Amidu ami Ala k'a sutura ami ayi dansɔgɔ ɲini ko namu o folikan de don namu fulakɛ yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ namu a b'o fara a kan ne tiɲɛ kuma caman tɛ ɲɛfɛ namu jeli bɛ ni kuma ye kuma bɛɛ fɔ ka ban namu ne fana bɛ segin ka foli bila aw ma namu maa kelen tɛ jɛɲɔgɔnya kɛ ne tiɲɛ mɔgɔw caman de bɛ jɛ ka jɛɲɔgɔnya kɛ namu n'i ɲana cogo o cogo ni jɛɲɔgɔn ma ɲɛ ne tiɲɛ defo dɔ de bɛ bɔ i la wallahi donc o la ne fana b'u fɔ namu jigiyabulon mɔgɔw namu nin so in kɔnɔ namu kungo foyi ma kɛ ne fɛ namu hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan namu ko ne fana m'u ye ne tiɲɛ donc o la n bɛ foli k'u la namu donc furumuso fana bɛ yan namu n'o ye dili ye namu bon k'ale fana ni hakili ɲumantigiya parce que adamaden mana kɛ cogo o cogo namu hali président conseiller b'a la wallahi i y'a faamu ne tiɲɛ parce que adamaden bɛ mara de kɛ namu mais i bɛ min kɛ namu o bɛ bɔ i conseiller de la nin namu kɛ tan nin bɔ tan namu donc dili fana a bɛ ne conseiller kosɛbɛ namu donc kana nin kɛ namu kana sɔn ka nin kɛ ne tiɲɛ ni karisa kana kɛ tan ne tiɲɛ ni karisa kana bɔ tan namu ni maa o maa donna so in kɔnɔ namu
i bi don so in kɔnɔ i nisɔndiyalen bɛ tila ka bɔ de tuguni donc o la an bɛ foli di ale fana ma donc mare ni joli fana an bɛ foli di u fana ma parce que jigabulon musow la muso caman b'a la mais mare ni joli fana u cɛ sirilen de don i y'a faamu kungo wo kungo n'a sera ne fɛ yan hali ni tembeli bɛ yan o tembeli tɛ yan i bɛ mare ni joli ye donc an b'olu fana fɔ parce que cɛ mana kɛ cogo o cogo cɛ ye cɛ ye mais muso o de bɛ musoya ko fana kɛ an b'olu fana fɔ u ka cɛsiri la donc ka jigiyabulon bɛɛ fɔ fɛn o fɛn y'an kanu sira fɛn o fɛn kan ka bɛɛ fɔ ngɔnifɔ Seguba Tarawele n terikɛ k'a fɔ dan tɛ foli min na parce que adamaden mana kɛ cogo o cogo n'i ye dununfɔla ye ka dɔnkɛla ye i b'a sɔrɔ dɔ de bɛ dunun fɔ dɔ de bɛ dɔn kɛ maa kelen tɛ se ka kɛ dɔnkɛla ye ka kɛ dɔnkilidala ye donc o la an ka dɔnkɛla n'an ka dɔnkilidala o ye ngɔnifɔ Seguba Tarawele donc an b'a fɔ a n'a furumuso Sitan ani Sitan dɔgɔninw an b'u bɛɛ fɔ a n'a ka famille bɛɛ donc o la kuma man ca ne bolo ne ka kuma banna sali ala Mahamadu Musa.